Me nama fiji kana senega sira kan tuguna e nana munna Foshi, ne mana foila. oni mana fe na bla ka bwa Badabla me shaji ne mega ne ran sin fo. ko a shayi de ma wa ta shayi ta ga ni shi yere nya fo juna ga bla wa sabla tan ba te ne bulu Okay, nya fam. Me ne guna na ya fare de mi fe. Kunu mi te na pasige ne jutala. komu ko na ne ya fa dil ne fe wa imna ya fa dil ne fe nyemunge mun ta mena che ha Umai fana na sabari so kana na fa wo kene na sa. hey ne wo kiki yere nya fo juna ga taka ko sabla mana ko nigitini la wa ma fa mo Umu ne a fam semme. Ega ya fani baba pasige kun ne baro ne minge ne jutala. kuma caman tɛ ne fɛ yen ne ye mun f'i ye dɔrɔn o dɔrɔn de don n'i tɛ se i ka kow kɛcogo la wa i k'a bila wa Umu ya fam masa ngune bora fo so kana ya no re ya fa de bi kama. Ne kuma fam ne kun ya fam an floro mi na an pese. e kun b'a faamu i b'a da wa kama ka salipa yɛ ka sɔrɔ ka n'i jɔ n kun b'a faamu n y'a kɛ tan n y'a don tan Umu nya mesa min kɛra o ɲɔgɔn tɛ kɛ tuguni bi kɔfɛ n bɛna se n ka kow kɛcogo la. depuis ala ka ne umu da maa ma deli ka ko kɛ ne la fɔlɔ ka tila ka na yafa deli ne fɛ ko ne yafara m'a dɔn a bɛ fɔlɔ e la wa a bɛ laban e la n'i y'a dɔn k'i tɛ se ka foyi ɲɛ ne ka ɲɛnamaya la ka tugu ne kɔ ten tɔn zuruzuruni na nafa tɛ e ni ne ka vi la wa an ka kɔn k'a bɛɛ dabila kabi sisan i ye n faamu wa N'i yafara ma o diyara n ye. ok fo waati i bɛ se ka wuli k'a bila sisan Ok n y'a mɛn n'i ko ten. ne ba e bi tiga magana ka finna ne mun mara baliya de fe tan tom ne bi tiga magana ka finna ne filɛ ka an ka finmɛ ɲɔgɔn de cɛw yɛrɛ ma mara dɛ e bi tiga magana ka finna ka da mun ne kan ne ba o tɛ sa i ka wari binna ne y'a ye ne bɛ fɛ ka di yala ne fa yafa ma koyi i yafara yafa ma koyi i yafara O kuma ne tatɔla de ya Meri tarla. o kuma ne ci min f'e ɲɛna sɔrɔ e ɲɛna n'o wari ya O ye mun ci ye? Cɛ n'i ma ne hakili lajigi de i b'a dɔn j'ai trop de choses à la tête wallahi. ne m'a fɔ i ka wari di ma ko ne bɛna feere kɛ ya E b'o yɔrɔ in de la halisa n'i y'a ye ne ma kuma i fɛ dɛ c'est que wari de tɛ yen sisan e yɛrɛ e bɛna feere kɛ mun wariko de b'e la e bɛ feere kɛ e bɛna mun kɛ han ayi mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka kuma nin na yɛrɛ yɔrɔ aw cɛ min filɛ aw ye ɲɛngo de a tɛ fɛ k'aw muso kɛlen fɛ ka feere kɛ dɔrɔn nin bɛɛ y'o kuma de ya ne y'i faamu mais an bɛ wagati min na sisan waati ma nɔgɔ quoi a to tile fila in ka tɛmɛ n bɛna jateminɛ tile fila in na ka tɛmɛ cogo di o kuma mun bɛ san na e ma ne ɲininka wari yɛrɛ hakɛ la fɔlɔ yɛrɛ e bɛ ka fɔ ko tile fila in na ko ne mago bɛ 5 millions dɔrɔn de la combien millions 5 millions o dɔrɔn seegin e bɛ ka kulo de la ayi non est ce que e ta tɔ ye feere dɔrɔn ye mun don 5 millions ne ka o ta k'a d'e ma e o ma o ka ca ne ma de ya e bɛna feere sugu dun ma kɛ n'o ye ne bɛna voyage de ka taa minɛnw ta bugurilen ninnu ani sabara ninnu ani segi classement ninnu e b'a dɔn o de ka di musow ye a fɔ yɛrɛ yira ko b'e kɔnɔ sinon e ta tɔ tɛ feere ko ye yɛrɛ yira jumɛn d'ailleurs 5 millions a tɛ n bolo n tɛ se k'a garanti ta ye n tɛ se k'a f'i ye n ko n b'a d'i ma n tɛ n'a sɔrɔ
n bɛ waati min na sisan yɔrɔ yɛrɛ ka gɛlɛn n bolo n ka ko bɛɛ ɲagaminen don I tulo bɛ na b'o fɔ sisan de yɔrɔ. Sisan de b'o fɔ yɔrɔ. Kun de b'o fɔ. Ka 5 millions dɔrɔn di ne ma ne ka feere kɛ. Nin bɛɛ y'o kuma de. E ko wari t'e bolo. E ka so min bɛ ACI la. E tɛ se ka t'o so da garanti la butigi la ka na wari di ne ma ne ka feere kɛ yan. mais ne ko mun de b'i la o si Ko han tɛmɛ na. mais est ce que i kunkolo ka ɲi Bi ne b'a fɔ ne kunkolo tiɲɛnen don wa? cɛ ne ka heure selen don quoi ni kuma t'i da k'a fɔ ne bɛ taa quoi Chérie. Jinɛ. Jinɛ. Jinɛ tɛ yan. E bɛ se ka n'i jɔ cogo di mɔgɔ ka dala ko wɔgulɔ to yen nɔ e tɛ se ka foli kɛ Cɛ dɔgɔ. Foliko kuma tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. Ne y'i ɲininka de jinɛ bɛ waati. n'i tɛ se ka foli kɛ a bila kuwa e bɛ se ka n'i jɔ mɔgɔ ka du kɔnɔ cogo di ko jinɛ bɛ yen nɔ o yɛrɛ bɛ i bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye Jinɛ bɛ waati. jinɛ tɛ yen nɔ O daga di la. e kɔrɔkɛ to dɛ o bɛ nin jinɛ cɛ E ka mun b'o la? ne bɛ fɛ ka dɔn de mun b'i ni gɔrɔn cɛ wa O ye ne n'i ka gɔrɔn cɛ de. E ka fɛn t'o la. hakɛ to tan ne jo Cɛ dɔgɔ mun bɛ yen? N bɛ. cɛ bɔra ne ɲɔnɔ ba de b'i la E ɲɔnɔ ne la. o mo tɛ yan E ye ne dɔn. voilà i hakili b'a la don min na i y'i maga kɛ fo y'u i gɛn tantɔ i ma t'i kalifa don ekɔliden gurupu dɔw la olu ka mɛtiri de wele y'u kɛlen k'a bila o kɔfɛ f'i tɔgɔ fɔ ne ɲɛna tan i hakili bɛ ko in na Bon. N'i ko ten, sɔn tɛ n yɛrɛ n hakili ba t'o la ten. I merci i k'o don action na wa. Allo allo Mafia e yɛrɛ bɛ ka ne la girin-girin ko ne bɛ baara de la ni n tilala n bɛ na sa ka na pilisi ni n tilala n bɛ na n tɔ ma ca bilen awɔ cɛ jo freestyle dɔ bɛ n bolo a bɛ sɔn ka dugu min na a filime dɛ awɔ e ye n ka cɛ sinɔ bandi m'a dɔn freestyle b'aw la wa awɔ an ka taa Joy sara ka marifa ta yeah kalo sara bɛɛ bɛ sara ta yeah saratile i n'a fɔ sarata yeah alimami den ye kɔnɔ ta yeah jɔn mara k'a bɛ kogo ta yeah i da wali vila pɛlɛ-pɛlɛ surprise denmuso ye kɔnɔ ta yeah n'i sɔrɔ negefu y'i ta yeah koro ɲɛ kelen i bɛ taa korofina yeah petit kɛlɛ ko gorobinɛ yeah t'i tɔw ka permis yeah yeah sinɔ bandi awɔ n ka cɛ m'a dɔn an bɛ nin kɛ clip direct ye wa Tan ne ba kɔrɔmuso nana ka bɔ an ka dugu la a bɛ ne tanti fɛ yen n bɛna taa bɔ a la K'e ba kɔrɔmuso wa? Comme don jumɛn u bɛ na olu tɛ ne wele k'o fɔ ne f'u bɛ e de wele e bɛ wuli i yɛrɛ ma ka taa. I tilala n ka baara bɛɛ la. Ta i ka na mɛn de i tulo b'a la n'i mɛnna i bɛ na sɔrɔ n tɛ foyi f'i ɲɛna o. Yɔrɔ kabini e dadon ne fɛ yen ne y'a fɔ ko baarakɛla ka tɔgɔ bɔ ne t'a fɛ yɔrɔ n y'a f'i ye. Tim. Mun kɛra? E nana mun na? Ne nana mun na wa? Sɛ i ta ka di yan fɔlɔ n k'an sigi. Ne sɔrɔ sɛsi d'i ma yɛrɛ parce que ne ba bolo n'a nana a bɛ kuma. Cɛ yɔrɔ ne ye kangari da i y'i ba ka kuma in na. I bɛ n'i to manamanakan fɔ la n bɛ n'i ba dɔgɔya. Sɛ i labɔ ka di yan k'an sigi. N'u y'a f'i ye ne ba bolo n'a nana i sɔrɔ yan a bɛ kuma de sa. Sinon i ka sigi yan a ka di ne yɛrɛ ye. N tɛ k'a f'i ye k'i ka n'i ba tɔgɔ fɔ n ka kuma la. Sɛsi labɔ ka di yan k'an sigi. Ou b'a fɛ cogo di de?
Ok, mais n'i sigilen dɔɔnin kɛ i ka taa dɛ parce que ne ba nan'i sɔrɔ a bɛ kuma. I ka chaise labɔ ka di ne ma ba ye. I k'i ba to yen chaise ta ka di yan. Ok, n bɛ chaise ta ka d'i ma. Chaise filɛ i sigi. Don i ka teminɛ labɔ ka di yan dɛ. Ka te na o bɛna te bɛrɛ sigi yan. O kuma ne nali man di ye dɛ. Ne ko k'i ka teminɛ labɔ ka di ne ma soit ne nali man di i bɛ se k'a fɔ ne bɛ taga o. Jama labɔ. Wa temina di ne temina mais ni premier monnaie ji ka taa dɛ. Cɛ n'o de fɛ ni ne nali man di ye a fɔ n ka taga wa o ka fisa ni ne tɛ nin sugu ninnu na dɛ. Ne y'a f'i ɲɛna ko ne ba de bɔ ne ba nan'i sɔrɔ a bɛ kuma de ni premier monnaie o m'i ka taa. Furuna bɛ min? Jama furuna ta ka di ma. Nangale. No, anyana. Anzi sire kila ka ci ma na. Aw, snap bright. Do an ka bila ye. Wala mi kan ka bisi dɔ de kɔnɔ quoi. Aw. Fɛn nin fɛnɛ misɛn tantɔ de waati jumɛn jɔlen bɛ k'i kɔnɔ. Ne kun bɛ baara de la sa. Cɛ i bɔra ni wo jumɛn kɔnɔ cɛ ni ka ɲi dɛ. Wala n ka cɛ n ka bisi dɔ de don. N'i y'a ni mɔgɔ jɔlen n ka cɛ awɔ. Non n ka cɛ nin ka ɲi cogo min na nin tɛ sɔn k'a fɔ k'a b'i taara ye ouais. Non n ka cɛ wala. Non a ka ɲi dɛ. An ka bila kɛ. Ouais, a to an ka. Non taa. Don ka taa. Cɛ min bɛ yen nɔ cɛ Fatimi i yɛrɛ i ka siya ninnu jɛlenba tɛ ten dɛ. Nin sugu ninnu man di ne ye. E bɛ se ka ne bɛ na aw fɛ yen nɔ e bɛ na matériel di ne ma ka tila k'i sigi k'i tɛgɛ don i da kɔrɔ. Ni ne nali ma diya a fɔ ne ye ne k'a bila o. O tɛ sa i nali diyara ne ye koyi mais ne bɛ ka siran ba ka côté de fɛ. Mais ne bɛ ne ɲininka o kuma e ba a tɛ mɔgɔ fɛ dɛ. Usa n'a nana ne sɔrɔ an bɛna ne kunkolo tigɛ de. Non tɛ sa ne tɛ ka siran i ka côté fɛ koyi ne bɛ ka siran n yɛrɛ ka côté de fɛ. Ni ne ba nan'i sɔrɔ yan sa a bɛ kuma n'a sɔrɔ e kun nana y'a nɔfɛ a tɛ se ka fɛn f'o la. A bɛna fɔ ko ne bɛ ka to ka na ni cɛ ye du kɔnɔ yan nɔ i b'a dɔn o kɔni ma ɲi nɔ. An cɛ yan. Nin fana ye min filɛli qualité ye. Ko hali ka taa parce que i y'a dimina. O kuma Ala de don wa soit jinɛ de don. I ka ne kɔnɔ tan. Yaya. Mun bɛ yen nɔ? E dimina de wa? Ka dimi ko mun kɛra? N'i ma dimi don i nɔ la. Fatim, a tagara. Awɔ a tagara. Fatim e ye n daminɛ don jumɛn? Donc sisan i bɛ cɛw de reçoit so kɔnɔ quoi. I y'a faamu sa. Omo yɛrɛ nana ne m'a wele yɛrɛ. Ne yɛrɛ taara e y'a yɔrɔ dɔn cogo min na. Cɛ bɔ n da la dɛ a bɛ se ka ne yan ka sɔrɔ e m'a wele a. Ne kɔni ka côté tɛ ne bɛ ka kangari de da ye. Ne bɛ ka fɔ mama ka côté la ni mama nana n sɔrɔ so kɔnɔ a bɛ mun fɔ? Yawwa ale bilen a nana ne ko n k'a ka taa mais a ma sɔn ka taa de. Ko fɔ k'ale ka te première min. I b'a dɔn Omo ka ko ma nɔgɔn n'a ye nin da min kan f'a k'o kɛ. Fatim ne kɔni bɛ min f'i ye i sen bɔ Omo sen na. Ni n kɛra ko yan don o don ni mama bɔra n kalama n ko k'o bɔra la n tɔgɔ kana fɔ a la dɛ. Ya e de bɛ ne dɛmɛ o ko la sisan kɛ. Ne bɛ se k'an sen bɔ a sen na cogo di? K'e dɛmɛ a ko la cogo di? A tɛ ka ne de nɔfɛ a.
Ok, ɲaamɛ m'a fɔ a ye. Ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye ni mama nana n tɔgɔ kana fɔ a la dɛ. An la tan. An la fiya. E bɛ mun kɛ halisa? E bɛ taa ne jumɛn f'e ɲɛna? Comme ala den sɔgɔma 9h e bɔra halisa e kuma na fɔlɔ. O ye mun baara kalite ye? K'e taara i ba kɔrɔmuso fɛ yen. Yafa ma, n jo t'a la. Yafama den jumɛn côté nin na dɛ? Ne kɔni tɛ dɔrɔn m'a bɔ i ka sara la a ma kɛ cogoya dɔ la. E nana cɛ baara bɛ kɛ tan tɔ kabini sɔgɔma ka bɔ fo sisan e bɛ na ko ka an la siyara. Mun de fa ta tɛ kelen ye? N t'a kɛ bilen. Mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ kuma nin bɛɛ la yɛrɛ.